ko an balima muso dɔ a bɛ lajinɛ ko a b'a fɛ an k'o bilasira salafiya yɛrɛ ye mun ye k'a f'u ye ani baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min misali la ni banni kɛra i fɛ a bɛ se ka kɛ cogo ɲuman la cogo min fɔlɔ salafiya ye mun ye fɔ cogo fila bɛ salafiya la fɔ cogo fɔlɔ u b'a fɔ o ma qasu fɔ cogo filanan u b'a fɔ o ma amu fɔ cogo fɔlɔ min ye qasu ye n'u ko salafu ciden ka sebaw qasu n'u ko salafu salihu ciden ka sebaw n'u ye salafiya ko bil'am ka ke laboli ye ciden ka sebaw tabinaw tabi'inaw ani doni ke baga temena na ka aqida na ka hakilina aya beta sebaw de bolo ani tabi'inaw ani tabi'inaw u b'a fɔ nin bɛɛ ma salafu karamɔgɔ temena n'a ka baara kɛra de a y'a ka delaw beta sebaw ka kumaw de la ni tabi'ina ni tabi'inaw ka kumaw o karamɔgɔ temena fo kana anw ka wagati na sisan fo ka taa diɲɛ wuli u b'a fɔ o ma ko salafu wala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah salafu salihu de parce que a y'a ka baara bɛɛ kɛ a n'a ka delaw bɛɛ kɛ a y'a bɛɛ ta jamakulu saba in de ka kumaw la Muhammad ibn Salih Usaymin rahimahullah salafu do Muhammad ibn Abdul Wahhab salafu do Sheikh Abdullah Bumbaji salafu do Sheikh Albani salafu de do karamɔgɔ tɛmɛna ahli sunna o jama ka karamɔgɔ tanke na a ye u ka kumaw n'u ka aqidaw ta olu de u b'a fɔ nin bɛɛ ma salafu donc Suleiman Urayhilin ba kalandenw n b'u laso Urayhili ka darasu de bɛ baranamiji do a ye darasu de kɛ ko dirasatu fil manhaj ad-dirasatu fil manhaj kaseti 19 de do kalanden min bɛ arabu kan mɛn ka faamu a ka kaseti ninnu telesarase salafiya yɛrɛ ye mun ye hakika la manhaju yɛrɛ min ye i b'o dɔn dirasatu fil manhaj a kitabulama yɛrɛ bɛɛ a kitabulama bɛɛ a kasetu bɛɛ mais comme a ka kitabulama ma tele ka sɔrɔ ya tɛ yan mais ni donna kɔni telesarasɛriw bɛɛ bidiw bɛ telesayiriw minnu na ni ko dirasatu fil manhaj li Suleiman Urayhili u bɛ kaseti 19 yiri la n'u y'o telesa muhimu jidda manhaju in ka bɛ kuma manhaju in kan donc Kurana yɛrɛ de ye nin salafiya fɔ والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان سلفوا يا على الجنفة هو السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار نونو يسيبوه والذين اتبعوهم بإتقان أو مغمغنانا إتقرا سيبوكم مهاجرين والأنصار ituguru ko uka aqidala uka bato chola fokata jinyawuli etugode ko salafu walladina tabahum bi ihsan etugode salafu qur'ana aya wurela la ko man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' qayla sabili lil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira salafu tabulo fora ya fana ala ko ni mogo ye ciden soso cinya kanda bangalen ko fe ye ciden soso we tabi ghayra sabilil mu'minina mu'minu farla nyogon ka kamin ke tabulo ni tasirai taratu o tanako ko bila ni wallahi ma tawalla jinya kunu tari yire bila siram min kan ni ala bi to sirabolo wa nuslihi jahannama mel la garambi bila jahannama kono wasati masire kallamu nyoro jogo yara ويتبع غير سبيل المؤمنين جوني جمع كل سبب وغير الناس قرني ثم الذين يولونهم كيدن قال لك من تنسو هرم عليك جمعين دي سيبو وكفي منهم بيتو سيبو لا وكفي منهم بيتو لا قرني سبب جمع كل سبب كيدن يرى جمع كل من تنو نونون دي كو سلفو
seybaw tabina gorbali la ninum bere to ko salafu ani mo tugura nunun ka aqida wala anu ka bato chugunu ka tasira wala ede to ko salafu bo salafiya fuleninde salafu salu tabulo fuleninde nyode fo mo de ko ni eko ebe sunna de la ebe qur'an ayauta dorobe hadisa uta ka barake nuye me uma barake nuye ala fahamu salafu salihin ima barake nuye seyba yufamu chogomi ima barake nuye tabina yufamu chogomi ima barake nuye tabina yufamu chogomi e kado de be filila de ko ibe arabu kamme chogo ibe lugha do chogo ibe nahwu do chogo kanata aya modofie aya koro modofie ka kiri yere kanata hadisa koro modofie ka kiri yere tugu jama de ko munun temena inye ima ye suro ko buna basa yode fa haruriya wi qawariju ye udulen tumbe e wadella mununna ni mu yewo fo mo minye ni makala ni ko findo subahu de ubi tawbe tuta mama be bubulo parce que minye haruriya usoro de mo filibanti be jian kono o de bi soro ni e aya nunu famu e yere ka famu chogola ube e hadisa do famu e yere ka famu chogola doribe fili wodi ato akombora ciden ka sebo de no fe qur'ana jigna wulude be qur'ana kordo katima ko wuluka mo kelente awla depuis ni yoro la yujo seba kelente awla e pi qur'ana jigna wulude ka majiga uka ulube qur'ana kordo katima uka awa mo fana be jiya kuno jate mina wala de qur'ana majigi eka qur'ana jigna sebo de nyana tumbe jiglude nyana wulude tumba sabe uba mana na kordo katemeka e kanata aya shika koroko fenya numa ke minye ewa hadisa ufora wulude nyana wulude hadisa ulakale kuma lakale baga be kuma mana do katema fora e minye afura wulude ya lakale ulubu mana ni kordo kateme auka sebo ma hadisa minke minye ni e ko beta hadisa inko yete fililawa ibe filila nyode fonko Sheikh Albani yode fa ka kuma sanu de mo kamina de akoda wati salafiya be man arbe sira sabade ka be piye sabade ka Qur'an wa sunnatu sahiha wa fahmihima ala fahm salafus salih min as-sahaba wa tabi'ina wa tabi'ina Albani ko dawatu salafiya be piye sabade ka Qur'ana ani ciden ka disa sahale aya foraka hadisa sahale de parce que kata hadisa de fufu ko ibo ke ikap e walla ibo ke ka delela doy ube kata hadisa tuselen do fo ko ibi ke ka delela do o tewo ako hadisa sahale fulanna yoye bo ako sabana qur'ana aya inni hadisa yiku fula fana famu ko musalafu yo famu chogomi ako sarafu yo jonye saybau tabinau tabinau bo ako depigale وسبب وسبب كل فرقة دالة قديما وحديثا والدلال كل عبارة ناتشونينا ناكو وسبب كل دلال لا عبارة انت ها mbafo bamanankana ako jamakulu filila depuis gale ani sisa qadiman wa hadisa jamakulu filila wa sababu dalaluhu adamu tamassukihi bidaimati salisa ako qadiman wa hadisa kakoro ani sisa jamakulu filila akuma piye sabana mode mina ma piye sabana ndemina abeta aya fo qur'ana aya de fulen nya be de lakene qur'ana aya do beta hadisa fo nim fule hadisa de mi eska hadisa yimbe salafu ka famuka ako jamakulu filila de pigale ani sisa u ka fili sababu ye de pie sabana inde mamina ni e kombe sunna kono doro ibe wuli be aya fo ibe wuli be hadisa fo aya ni hadisa te salafu salu ka famu kono ibe fili ako fili bantia be jamakulu fil qadima wa hadisa wiye pie sabana inde bila awa mugo ni ba fe ka dawa ka barika aka jense ala ki deme aka ke nim pie sabaka de
ni dawa kera nin piye sabake laban bala ala deba demi diskun kala sira be laba ala bi demi wal aqibatu lil muttaqina min niya e dawa be dugu koloka o ma se ka har ni mun wulila gadaw ka jama soro ka fanga soro o be min soro o be ko mute jiya kono munya sababu ye ate salafu salihu ka dawa chogoka ate manhajuka jama chayra chogo groupe wulila chogo na ka dawa ten nimpiye sabalka dawa to ka jodi e walla bantala e pi aka dawa nyirabe mo de fili koy aka dawa nyirabe mo de fili ate dirali la de abe cinyali de la dawa ten nimpiye sabaka be cinyali de la alaka hakki